jamanaw ka faraɲɔgɔnkakulu AES ye san kelen sɔrɔ. O kama faraɲɔgɔnkakulu ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ale ye laseli dɔw kɛ AES jamanadenw ye. Sɔni an bɛna o laseli in kɔnɔko faamu. Mali silamɛw ye mawuludu la ɲɛnɛmaya kunu sufɛ septembre kalo tile 15 san 2024 ɲinata kumasenw na fɛn min ye wajulikɛlaw ye olu sinsinna kosɛbɛ bɛn kan. Ninnu de ye bi kunnafoni ɲɛbilaw ye dɔwɛrɛ bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye ka bɛn ni bi tɛnɛndo septembre kalo tile 16 san 2024 kunnafoniyaw ye. A y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la AES jamanaw ka faraɲɔgɔnkakulu ye san kelen sɔrɔ walasa k'o la ɲɛnɛmaya u ka ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ale ye laseli dɔw kɛ fasodenw ye min yɛrɛ la a ye ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛlenw ale ni u ka baara bolodalenw na. Fɛn min ye baarakɛlenw ye a y'a yira k'a fɔ ko dankari kɛra banbagancikulu caman na baara bolodalenw na a y'a jɛya k'a fɔ ko don nataw la AES jamana bɛna a tɔgɔla passeport ale ni a tɔgɔla kunnafonidisow lasɔrɔ. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan AES ɲɛmɔgɔ bɛ wele bila AES fasodenw ma u ka se k'u dɛmɛ u ka nin wulikajɔ ninnu kɔnɔna na. Aissata Ba ale bɛ segin ni an ye Colonel Assimi Goïta ale ka nin kumasen ninnu kan. Ni ye a san kelen ye siran ye ɲɛda fali Sahel jamana kɔnɔ ka sabu kɛ Mali, Niger, Burkina olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye n'o ye AES ye Alliance des États du Sahel. Kulu min bilala sen kan ka se ka fariya wale kɛlɛ ka jamana ka hɔrɔnya kɛlɛ kɛ ale ni ka jamana bila yiriwa sira fɛ. AES bila sen kan ni bi cɛ baara camanw kɛra o sira fɛ. AES ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ka fɔ la ko nin ye a san kelen ye lakana sira fɛ ni jamana saba finitigiw k'olu ye u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ ka se ka jamana ale ni jamanadenw olu lakana. Ka kɛɲɛ ni badenya ani kelenya sabatili ye AES jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Colonel Assimi Goïta ko baarabaw bɛ sen na ka se ka jamanadenw olu lafiya cogoya min na. K'o dɔ ye ko don n'a nataw la AES ale tɔgɔla passeport k'o bɛna bila sen kan ka se ka fasodenw olu ka taa ni ka segin nɔgɔya cogoya min na u ni ɲɔgɔn cɛ. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye AES tɔgɔla jabaraniso ye ko jabaraniso kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna dayɛlɛ AES tɔgɔla. AES kunkan ko kunnafoniyaw jɛlenw ani lakikaw o bɛ jɛnsɛn min sanfɛ. Colonel Assimi Goïta ko Ala ye AES sɔn dugukolo nafama la ko o labaarali k'o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka jamana yiriwa wa ko baara caman na dayɛlɛ o fana sira fɛ. Colonel Assimi Goïta ko AES bɛna kɛ faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛbɔ min fɛ wa min yɛrɛ tɔgɔ na jɛnsɛn diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka ko yaasa ka se ka o laɲini lasabati Confédération des États ɲɛmaa ka fɔ la Colonel Assimi Goïta k'an ka da ɲɔgɔn na ni k'an bolo di ɲɔgɔn ma barisa ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ. Halisa ka tɛmɛ ni AES jamanaw ka faraɲɔgɔnkakulu san kelen la ɲɛnɛmayali ye fɛn min ye Mali, Burkina ale ni Niger minisiriw ye minnu ka baara ɲɛsinen don u ka jamana ni kɔkanko ɲɛnabɔli ma olu fana ye ɲɔgɔn ye ba kɛ bi tɛnɛndon Bamako ka caman faamu o la Isa Sise bɛ ɲɛfɔli kɛ. Y'a fɔ bakurunbaw la cogo min na Mali jamana ye an kuntigi Mohamed sallallahu alaihi wasallam ka bangeli la ɲɛnɛmaya kunu sɔrɔ o senfɛ wajulikɛnɛw sigira jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Bamako an ka fasiribagaw olu ye munumunu salo kɛ wajulikɛnɛ dɔw kan u ye min sɔrɔ ka di a ma an k'o lajɛ. Muhammadu Mama ji fɛ n b'a bɛɛ ta ci Mawuludu n'o ye kira ka bangeli ye kisi ni nɛɛma b'a ye ale ɲɛnamayara Mali kɔnɔ karidon septembre kalo tile 15 a kɛra kɛnɛ ye bato caman kɛra kɛnɛ min kan. Kɛnɛ ɲɛnamayali nin ye silamɛ bɛɛ ka wajibi ye parce que ka kira ka ɲɛnamaya daminɛ o de ye nin ale nana hɛrɛ d'i ma donc n'o waati sera an bɛ dugawu kɛ an bɛ kuranɛw kalan an bɛ burudaw kalan an bɛ bolimuw kalan a yira Ala la Alakira nali jara an ye. Don de don don min bɛ Alakira bangena ka bɛn a ma sallallahu alaihi wasallam parce que Alakira sallallahu alaihi wasallam ka yɛrɛ to bangela a ka laada da tɛnɛ o tɛnɛ a bɛ sun sababu nana ye a b'o togoya la u y'a ɲininka mun de kama a bɛ tɛnɛ sun a ko k'ale bɛ tɛnɛ sun Ala barikada kama parce que ale bangera ka bɛn tɛnɛ ma donc n'i y'o jateminɛ o b'a yira k'a fɔ adamaden bonya Ala kɛ don ka bonyabaw k'i ye k'o don kɛ barikada ye o ye sunna de ye o ye Alakira ka tagasira de ye. Ka sanga ni jamana lahalayaw ye Ala deli bɛɛ kɛra ka se ka ɲɛsin
jamana basigi ma. F'i ma silamɛ ko i k'a kalifa minɛ anw ka diinɛ ye hinɛ diinɛ de u y'a yɛlɛmɛ de k'a kɛ min mago ɲini min ka ɲi a y'a da de an k'a to ala ma an ka kuma ala fɛ su dibi la an ka kuma ala fɛ tile fɛ an ka ala kɔnɔ mɛ diinɛ in a kolo suma ani jamanadenw ka lafiya a ye min fɔ an yɛrɛ bɛ segin a kan k'a fɔ ko an bɛ semaine min na o ye semaine nationale de la réconciliation ka jamanadenw dusukun fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye sɛbɛtɛ e t'o la san bɛɛ kɔnɔ e b'o la san bɛɛ kɔnɔ ka jamanadenw dusukun fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye. yɔrɔ caman na wajulu kɛnɛ ninnu salamɛ diinɛ maaw fɛ duwawu ani ala kosuma o kɔ ma tigɛ. an bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye min yɛrɛ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mali dɔlanta tariku la fɛn min ye jɔnjɔn ye olu ka di degeli karamɔgɔ 17 ma min bɛ wele ko licence A CAF o kɛra jumadon septembre kalo tile 13 san 2024 mali dɔlantanaw ka ɲɛmayaso fema foot la u ka ɲɛma danga musa sylvain jakite ale yɛrɛ ɲɛkɔrɔ kajatu bagayogo ale ni mamadu jalo olu tun bɛ a kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. a bɛ wagati jan bɔ kamanagan tun bɛ degeden karamɔgɔ kan ka jamana kɔnɔ n'o tun bɛ tali kɛ gafeko kan walasa ka ni kamanagan in ban fédération malienne de football a n'a ka bolodi ɲɔgɔn ma confédération africaine de football fɛ sa gafe di yɛrɛ bolodala n'an ko ma cérémonie de remise a kɛnɛ kan degeden karamɔgɔ 17 olu de kɔni ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka ni gafe in sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ licence A CAF kan n'a bɛ kɛ sababu ye k'u dɛmɛ k'u ka baara kɛ ka ɲɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. kontaan na parce que nin y'a san 8 an bɛ kuma kɔnɔ an bɛ ka diplôme ma kɔnɔ an tɛ ka sɔrɔ k'a fɔ y'a demandé k'an ka 3 jours de formation kɛ comme nous sommes tous des entraîneurs expérimentés bon c'est des trucs simples an y'a kɛ en 3 jours aujourd'hui on est là on est content an contentement don an bɛ bɛɛ remercier journalistes ani mɔgɔw bɛ n bɛ k'an soutenir parce que hali y'a jateminɛ difficulté candidature min kɛra sa entraîneur caman ma se ka u ka dossier déposer parce que a t'u bolo. ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ directeur technique par intérim n'o ye DTN ye Ousmane Guido a fana ye ɲɛfɔli kɛ an ye nin gafe kofɔlen in nafa kan. fɔlɔ kafu ka licence A ani licence pro bɛɛ contenu kelen parce que pro kun tɛ Mali Afrique yan donc kafu ka contenu ni ani licence pro bɛɛ contenu kun ye kelen donc o de kun y'a fɛn bakuruba ye donc il fallait répondre à ces exigences donc bi mana bɔ a la mɔgɔ tɛna fɔ ko Mali entraîneur tɛ se ka sigi ban kan o ye fɛn fɔlɔ ye. an y'a kuncɛ ni fédération malienne de football secrétaire général ka kɔrɔfɔw ye. nin diplôme di nin na an bɛɛ nisɔndiyara ko la parce que aw yɛrɛ min fɔ nin ye maloyakoba de ye Mali ye balontan jamana de ye n'a fɔra ko entraîneur niveau supérieur ta anw fɛ yan nɔ a ka gɛlɛn dɔɔnin quoi mais entraîneur nɔ tɛ anw yɛrɛ fana nɔ tɛ 2017 u y'a formation de base yɛrɛ kɛ normalement u tun ka diplôme kan ka d'u ma u ye attestation de d'u ma et finalement a ko ɲɛnabɔra u y'u ka fɛn kɛ. nin baaraw tɛmɛnen kɔ don n'a nataw la ni degeden karamɔgɔ 17 u bɛ se k'u ka baara kɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ u bɛ se ka kɛ Mali kɔ kan cogo min na wa don n'a nataw la u bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ mun tɛ degeden karamɔgɔya fana ye. nin bɛ dan sigi an ka bi tɛnɛn don septembre kalo tile 16 san 2024 kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.